Assalamu alaikum. Balma silamɛw n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na. Bi an ka ɲinini y'an bila yɔrɔ dɔ kan. An bɛ Tuba misiriba sanfɛ yan nɔ. Aw den n'aw ka kalanden de don Ahmadu Tamba Sila Tuba Majura. An ka ɲinini y'an bila fɛn dɔ kan bi. O ye duwawu ye. Duwawu min an y'a sɔrɔ an karamɔgɔba dɔ nɔ la. Karamɔgɔba in u b'a fɔ ale ma ko Muhayyidin Ibn al-Arabi qaddasallahu sirrih. Ko ale kɛra ni ko gɛlɛn kun cunna karamɔgɔkɛ in kan, a kun bɛ ni ala deli kɛ. Ni fɛn bɛ nana kan, ko fɛn bɛ maa kɔrɔ, fɛn bɛ maa degun, a bɛ nin duwawu in kɛ. Ayiwa, n'a y'a kɛ fana, Allah subhanahu wa ta'ala bɛ bɔda kɛ ale ye. A ko ale ma kɛ foyi la fɔlɔ, fo ala ye nɔ don o ko in na, ka yɛlɛma don o ko in na k'a di ale ma, k'a kɛ hɛrɛ ye k'a di ale ma. O kumana ko ko in a jarabilen don kosɛbɛ, wa sahalen don fana. I y'a faamuya? Bon, o tɛmɛnen kɔfɛ, anw fana ye ale ye kɔnɔnajɛya k'a la cogo min na, an fana bɛna an kɔnɔjɛya o cogoya kelen na. Ka fɛngɛ in bɔ k'a di maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma, k'a di bamanankan mɛnna bɛɛ lajɛlen ma, k'a di maa yɛrɛ ma, maa min yɛrɛ tɛ bamanankan mɛn, k'a di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Ale ye nafa sɔrɔ a la cogo min na, yaasa an fana ka nafa sɔrɔ a la. I y'a faamuya? Gɛlɛya bɛ mɔgɔ min kan, denko la, gɛrɛjɛgɛko la, suguko la, feereko la, baarayɔrɔko la, musoko la, cɛko la, banako la, kalanko la, bɛɛ lajɛlen ka i cɛsiri i ka nin kɛ. Min ka gɛlɛn ni a bɛɛ ye, an filɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye, difficulté ba de bɛ an ka jamana kɔnɔ. Don o don u bɛ bin yɔrɔ dɔ kan. Bi m'an bila juguw bolo, u bɛ k'an yɛlɛma cogo min ka di u ye. I y'a faamuya? O kumana ale ye kɔnɔ jɛya cogo min na, ne fana bɛna n kɔnɔ jɛya o cogoya kelen na, k'a bɔ k'a di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma. Wa bɛɛ k'i jija i ka nin kɛ. I k'a k'i yɛrɛ tɔgɔ la, i ka denbaya tɔgɔ la, i ka kɔlɛ tɔgɔ la, wa i ka tila k'a kɛ jamana fana tɔgɔ la. Yaasa an ka jamana in ala bɛ hinɛ an na, ala bɛ an makoto, a b'an bɔ juguw bolo k'an bila sira ɲuman kan. Yarabi, ala k'o kɛ Mali ye ani maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ye. O duwawu ye jumɛn ye? Karamɔgɔkɛ in ko gɛlɛn mana ale sɔrɔ, ale bɛ saliji ta k'i ɲɛsin kɔrɔnfɛla ma. I y'a faamuya? Arakan 2 salilen kɔfɛ, a bɛ alam nashrah laka sadraka o sura, n'an b'a fɔ sura ma ko alam nashrah, a b'o sura in kalan. I y'a faamuya? Siɲɛ 7. N'a ye alam nashrah sura kalan siɲɛ 7 ka tila wagati min na, o sigiyɔrɔ kelen na, a b'a fɔ a bɛ duwawu in kala o la. O kumana duwawu in an bɛna o fɔ bɛɛ lajɛlen k'a lamɛn. Ayiwa, ni mɔgɔ min y'a dɔn, parce que photo bɛ fara a kan. N'i ye photo in cari yɔrɔ o yɔrɔ, i ka duwawu in, i ka nin vocal in fara a kan. Ni photo in bila yɔrɔ o yɔrɔ, i ka nin vocal in fara a kan. I y'a faamuya? Bon, n'o kɛra, a nafa bɛ bonya ka taga fɛ. Bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ. O kumana bɛɛ k'i cɛsiri i ka nin kɛ jamana in ye. Bɛɛ k'i cɛsiri i ka nin kɛ Mali ye. An filɛ binganikɛla minnu bolo, yaasa ala bɛ se k'an b'u bolo cogo min na. Gɛlɛya mɛnna Mali kan sa dɛ. O kumana an ka nin kɛ k'a lajɛ. Parce que karamɔgɔkɛ ko ale y'a kɛ a jarabulen don wa sahalen don. O kumana mɔgɔ caman y'a la sabati fana kitabu kɔnɔna la k'a fɔ a bɛ tentɔ. O kumana gɛlɛya min Mali kɔnɔ, an ka nin kɛ ala ka nin k'a fura fana ye. Maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri, a cɛ a n'a muso. Ni min y'a dɔn, i tɛ se k'a bɔ ɲɔgɔn na. Ayiwa, a di karamɔgɔ dɔ ma a k'a sɛbɛn, u k'a traduire français la, anglais la, kan o kan ni maliyɛnw bɛ se k'a fɔ, a ka traduire o la, hali bamanankan na, bɛɛ k'a kɛ. A ko ale mana saliji ta k'i ɲɛsin kɔrɔnfɛla ma ka tila, ka alam nashrah kala siɲɛ 7 ka tila wagati min na, a bɛ nin duwawu in de fɔ. A b'a fɔ ko Allahumma rabbal awwalina wal akhirina wal anbiya'i wal mursalina
والملائكة المقربين والقربيين والنورانيين. افسح لي المضيق وألحمني رشدي واشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من ملائكتك يؤازرني حتى لا يعدو علي ظالم بظلمه والجبار بجبروته فإنك خير الناصرين. اللهم أمددني بمدد من عندك وارقدني بقلوب خلقك حتى تكون لي عيشة حنية لينة إنك على خلقك قدير وبالإجابة جدير. اللهم إني أسألك بما استودعته من سر أسمائك أن تفك أثري وتكشف ضري وتكشف عني من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم يا من كسى العظام لهما أكسني وقارا وهيبة ومهابة في قلوب خلقك وعزني في أعينهم وانصرني على أعدائي إنك خير الناصرين. أكمنا نيني فرقت لوقت منا أبافكو إن ينصركم الله فلا غالب لكم إن ينصركم الله فلا غالب لكم إن ينصركم الله فلا غالب لكم. أبسرك ني فو سبا أكمنا كسالي على كراكا شيطان أكمنا نيني دواويني أني ألم نشرا أفوشوكو أكمنا أمبلا جيلين كان تسري أنغا نينكي ماليه وغليا بأنفين فندالا أنغا نينكي أنغا غليا لكالاجي أجربوليندو وكاين فانا. يا ربي alaka hera ka ambela jilini alaka hera ke ambela jilini wani mogo ya soro ika chari ni ya chari ni mogo yake fana ifana na baraji soro ala ya famia karamo nyi kono je ala chogomina ne fana yin kono je ala tento e fana ki kono je ala ifana ki kono je o chogo kelena amana se yoro anga chari bela jilinga se kan nafa soro nai wa bekake ikaki yire ikaki ka duye ikaki ga dembayai ikake jamanai wani mogo min ka be duma ka fana yire hal dongo don bake fenyumande do akan amangele ka sola ni adanye dore ka saka duwawin dron kala ka fori ka kechogonya kuma ikake dongo do akan. Ya rabbi alaka nga jamana bo bolola alaka amben kelema alaka an kisi fitina uma alaka an kisi fitna mo jugu minum bafo kubi jamana lilani ni jugumanye. Ya rabbi alaka do annuche ya rabbi okmana amba fa allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman.